Donc, moi, il a fait au télé à vidéo partager Jonah. Nouvelle demande. Très bonne nouvelle. On voit que information de Messi ça. Nouvelle demande à partager. M'balmo au dessous da c'est ça. Au dessous da. Nouvelle demande babé armée qu'à niveau là. Nouvelle demande babé Rissou comme ministre des Affaires étrangères à Tchuna Malila. Non, c'est historique. Rapidement, me ka aw de kono sisan ka partage fanga boyan pour que anga information nous anga oubla sans ame wakati na. Dans le cas contraire, on sera obligé nous et anga vidéo signaler et en bas que à trois boutons flengono en bas que enregistrement et kabla quoi. Voilà. Donc Mali armée bora ka kabako badore lamaga amena klakana anda dola ay fawli terrorisme là ay Mali armée terrorisme traumatisé quoi. Flana il va Russie ka ministre des Affaires étrangères no est Sergei Lavrov anana Mali la ay jigisigi kanfo mimba to esia famu Malien bebe se ka idaka sunogo Russie tena Mali bla Russie tena Mali janfa wa Russie be Mali kokoroni ala ni kira sona. Donc les nouvelles demandes de ben développer sans au balmakeni au dengefe no ya marasila jury chercheur ka yini au fait aka vidéo aka a partager aka kerbla aka shemcha car vidéo in atena ke vidéo jambaye ame wakati mkonna la ni ataka laje. D'abord ni yoro la manga sherifu ke fo Sheikh Sherif Tiami Aidara kabako fura tigi ala ye sherifu ke so kabako fura la fura munu na ka impana badema tension diabète furudimi rendimi kodimi sherifu ke ka numéro ye 78 03 balmo abeka yini aka Tiami nga fura aya commandé wallahi fura yi wulibali do o temelengo ka nga belebele anga kutubu anga waliu no e sheku lasana kane kango mante noro dongeli la gansan lasana kane ya un bo deku min ngono kanto M5 kelela on te se ka yina ko kwa donc ambe belebele fo lasana kane baji de maleon ay taw mi baji na yani baji nga ja donc lasana kane na fo ka mugadam nunu ku befo eski ya famu Aboubacar Kamara Seydou Ba Sophie Lassana Dambele nunu befo lembe otemelengo ambe Cheikh Sala Kanjalo ale de faye segu Dauda Kanjalo fo yan fo Tubakura donc aka foli o belebele be yan ni yoro la Dangoroba actuellement abe Mali kono mais bientôt abena les voyager on de fo donbago be Mali la ou ka fait mancha donc ay partage boyan o temelengo anga foli be se Sinafoke ma no anga partenaire Damsa donc Sinafoke a folembe ni yoro la na Sinafoke fo Mali autorité yɛrɛ de papier di Sinafoke ma Damsa k'a ka furaw feere farafin yiri gɛrɛgɛrɛw Sinafoke ka jabɛti fura a y'a preuve kɛ a bɛ jabɛti ban fo ka joli ja donc Sinafoke mɔgɔ tɛ n'a fɔ mɔgɔ ye bi an bɛ wagati min na a y'a ɲini a k'a ka furaw san n'o ye Damsa ye est ce que vous voyez donc Maliens amedo anga vidéo amedo akonna la sa Mali armée bora ka exploit bele badore ke Mopti Marala a exploit c'est historique a exploit ça restera dans les annales Mopti yanfana dugu do be ko koreanse o dugu ko koreanse est-ce qu'il y a famu terroristes de kumeka regroupement ke Koubnale, est-ce qu'il y a une population civile attaquée? Koubnale, Mali armée attaquée avec les damadobo. Anga drone, olube munumunu na sanfe ka renseignement ta. Anga radaru, olube munumunu na sanfe ka renseignement ta. Est-ce qu'il y a famu? Iba e kafo, anga satellite munuma ambolo ni rusu bega andeme. Olu fene bega renseignement ta ko terroristu. Koube regroupement na Mopti yanfana kataye Mopti nyefela la no e koreanze maraye terroristes kumuna le offensive belebele badore labe media Mali armée be ko sui abe wakati jambo
ou be ka mouvement fenfeke Mali armée be ka mouvement suit ou be ka bara fenfeke Mali armée be ka bara suit à déplacement Mali armée be ka déplacement suit o de la armée bora ka communiquer do ke ou ka état major sans enclos de la communiquer ka comme Mali armée opération belebele ba de wili koreanse eski ya famo opération iba e ka fo ni yoro la bara kera nanga avion ye anga drone TBD Bayaktaru ni yoro la iba e ka fo bara kera nanga Albatrosu ye bara kera nanga Sukhoi 25 ye mbalmo terroriste de mu fara yoro nga kumna Mali armée attaquer mbalmo utado pendant que ube regroupement na pendant que ube ka fara yoro nga anga drone klale repérage la renseignement be dile Mali armée ma iba e ka fo anga chef d'état major ay ordre di ko ka terroriste nunu mbo barala bolmo ni yoro ni manya terroriste bolo de ni yoro manya terroriste bolo terroriste nya ube bombing kalama ba kalama jahanama de be ka bo sanfe ka jigi uka ni ko kibe bolgata koron fe iba fo ko de ka jugu ni ko ibe bolgata klebi fe ay ba fo ko jahanama be ngoro de la ku e kon la ke sari kon la chou fe bolmo chou kere ko clé de tasuma yele bom manga esia bomu yiri karkan bom missile fe bolmo wani terroriste kule kanu kashika bolmo aba kalama ko ils ont neutralisé plus de 30 terroristes ou terroristes bisaba yo de neutraliser ko bo barala ou kani opération ina pendant que armée de l'air beka ou bombarder sans fait anga duguma mo anga force spéciale olu fene be ratissage la duguma abe fonne ma guerre éclair amaga barake duguma artillerie nunu be barala duguma ça fait mo fene be goshili la bolmo wallahi we shu ko terroriste nu dongo che we terroriste kamana ga we terroriste dabal ba terroriste era bu era inenga ko lu sera ka repérer chogo jumena ukumuna le kojugu ba de ke koreanse secteur yoro la Mali armée de willa ka dankari ke terroriste la ame wakati mina bi plus de terroristes tche bi saba ce qui suppose l'équivalent d'une katiba Mali armée fleur ka obo c'est-à-dire ko daji ko bo barala aba kalama ko tche kele amasa Mali armée la mogo kele masa ana eski ya famu opération kera ka ban tche kelente min sarama foko bravo force armée malienne mbolmo kanye minam terroriste là c'est pas possible an ka minam bade aba fo munu ma lance roquette iba daikana est-ce qu'il y a famu ka mugu tinae ay lance roquette bade ne mine aba fo ka marfa ma aka 47 ayo bade ne mine u ka téléphone toki walkie ni est-ce qu'il y a famu ayo chaman ba de récupérer au be klaka exploiter ame tonno localiser ne oye ku bo barala otemelengo mbalmo est-ce qu'il y a famu ayo moto bade ne détruit ku ka mobili chaman ne halaki balmo yera ba do c'est-à-dire armée be 30 fois mais ni frappe aérienne kera il se pourrait jouer avec ça chani ni be parce que frappe aérienne na surtout drone ou mana frappe ke ibe do de fo chouda la drone sinon chouda bête se ka identifier drone tieni ke no mai go drone fleni ale missile nunu na yi frapper abi frapper est-ce qu'il y a famu fo ka dugukolo wila no fe fo ka dinge tige dugukolo la est-ce qu'il y a famu anga drone nunu missile betene ou be cible frapper fo ka dinge tige par exemple ni cible dogole me kulu konna la kulu wo konna la balo ni drone filla na ma terroriste ou fara missile est-ce qu'il y a missile chilen kulu la kulu fara ere ni alama jange avec chili mga kulu la au déflagration au fara do be songa terroriste au bu kantike o de la kisi choti la quoi ni tari do kulu la go missile inti soro ni bombe tira ni bombe ma isoro abe effet mga kulu wo la fara be songi kantike ou be fara bi ikono fara ki no go bo kenema o de la mbolmo armée ni opération baminge angana yogo nege c'est-à-dire Mali armée bi c'est l'une des armées les plus puissantes dans la sous-région donc anga foko bravo l'armée malienne ko
Korean senye fe fene duguni ndobe ko koroda esia fomu o dugumseni fene armée opération woreke tuguni opération chirurgicale a opération kata terroriste nani yoko fene bo barala ce qui fait à plus de 34 terroristes neutralisés à Bella quelques minutes meka minula a Bella ou matériel ou nuga arme de guerre ou beka saisi mbalmo ore la armée beka nimbara minke akanga fobi akanga encourager nouvelle duma flana mune Risu ka ministre des affaires étrangères nana no Sergei Lavrov akoko malima ko doni mi me malion kuna ko malion kay doni njigi kaka kele de bana Risu ka ministre des affaires étrangères ko kate mali labla jamana ye ate mali labla duguye tchao tchai magara mali la c'est comme i magara Russie la Risu ka ministre des affaires étrangères akoko Russie bena deme taga di mali ma abena mali deme an balmaw ne deme re armement dron tere abena mali deme économie na no e soroye mali ongo dunga fa bena sabati abena mali deme engrais kola sénégalaw aka hamim bana eski afo abena mali deme no e secteur minier anga dugujugoro nafolo balmaw afo kanga dugujugoro nafolo kerantai Sergei Lavrov ko nin bête melengo femme meka mali dekune no de kele no de armement ko irisibena minantaka di malima irisibena deme di malima ama delika deme mindi farafina jamana ma parce que ni ataka la asimi ne bena ke Poutine nga politique échantillon farafina na yera asimi bolo farafina bebe bolgata Poutine no fait na chena asimi bolo donc raison pour laquelle il va kafo Poutine tena songa mali jamana la bla chogoshila Poutine me mali demere deme armement me Russie bolo aba beta ka di mali ma me wakati mina wako kabna mali deme yoro warela abo yoro doa ko Nations Unies na kani mali bini fanga faranyonga ka keleke parce que ku be ka galone da o be ka bi mali kane ka galona mali la ko mali te ka droit de l'homme respecté Sergei Lavrov ko nous n'avons pas de résolution cricala fin koube Mali sanctionné ka galonda Mali la ka Mali totien ko Russie prele no ki senda résolution a te passer Malion Sergei Lavrov ay jigi sigi kuma bade amega nouvelle duma munu met dans les coulisses mbalmo keletena bi Mali kan tugode ni Mali ka kele bané c'est la fin de la guerre Russie me kuma ro fo terroriste do konobol be terroriste do mne bi terroriste do tisega snogo aba kalama Sergei Lavrov niya tagale irisiga ministre des affaires étrangères qui sendo Mali la est-ce que ate songa sambi sababo c'est historique a fomana ka keibe foma kaye Sergei Lavrov yera ka nali yera mancha Afrique kuma te qui sembla kana Mali la a un message d'ordre dit ça c'est un message fort au pays de l'OTAN aba kala makabe ka français bakabata ni ngoro de ko français ko ni ma from Mali la ni magara Mali la uga missile me mu bolo ko Poseidon obe songa missile la de français la re o kora de ko autant jamano ko na magara Mali la missile do bu bolo ko missile Kinjal est-ce qu'il y a famu o missile J système de défense T même saga système de même saga missile la jo a missile yere pour que ga bois kalama missile manachi est-ce qu'il y a famu a Chile 30 à 40 secondes ne système de défense ou be soroka doko missile do cheninge utayere abe songo o missile do laje ka doka jamana chi ka doka jamana ke tumwe bolmo Poutine ya yira ka te Mali labla Poutine ya yira ka be Mali ko Poutine ya yira kwa simi ko Mali te be parce que aba do tubabu e janfanti de wallahi abe français ka janfa do aba do nama deme do Mali ma c'est dans jamana en complicité avec les pays de l'OTAN oba fo kuba d'Afrique kube Mali janfa kube Mali trahi au profit de la France il est ministre des affaires étrangères anali kangarda de ne symbole le ngoro de comme nous ma foko Wagner be ko Wagner terre olu irisu yere de be aka nali bila kota te wakati jamwa oba foko irisika officiel foi masse Mali la
est-ce qu'il y a femme ko risika jamana nyemoko shima se malila sadi uka jamana nyemoko na famao nya takala sadi aga visite ya tubabu kume fe kuma munu fo ko risika jamana nyemoko foi mase malila sadi uka officiel uka jamana nima yoro uka jamana posu nyanama mogo shi ko mase malila ko donc ko Mali ni Wagner de be ka barake on ni ne prévu bi ko Mali ni Wagner te ka barake ko Mali ni risu de bolo be nyogom bolo ko Mali ni cheo chebe ka barake ko risu de do ko Mali ni partenaire fe be ka kele ke nyogom fe koron fe ko risu de do ko Wagner tere aba kalama Sergei Lavrov ka nali a au message de lancer est-ce qu'il y a famu à l'endroit des occidentaux mais comment on fait bi wallahi Macron sont à cacher avec crise piquée Macron be caché avec crise piquée wa comme il y a la nouvelle bella Doumambaye Abdoulaye Diop fene a yira ka foko Assimi Goïta pour la première fois à un déplacement à l'extérieur a attaqué Russie na klima la ne dum de la ka demander Assimi fait kabri Poutine ye invitation lettre personnelle tcheko kana di Assimi ma ne a demandé ngo Assimi ngata na wakli bala peut-être avec kalo dama dobo je pense que a nga klame ko Assimi yaka accord dit ka yerebe ta face en face en personne yeux dans les yeux ka beta Russie ka sommet là Russie sommet mi organisé ko Afrique Russie ko Assimi beta aba kalama Poutine serait très fier d'accueillir le président Assimi parce que bi Dieu kono Poutine jigite jamana kan bi ka Assimi bo parce que Assimi beka Assimi ni shogel nunu obeka Poutine est-ce qu'il y a famu obeka aka politique sangoro tan Assimi ni shogel nunu obeka bara jumenge obeka Poutine nga politique ka ira Dieu mogola ko tubabu de be bingani kelaw ye ko risu ye mogo yana mawde obeka obara mingere Poutine te se ka Assimi sara soro ina fo Assimi yere te Poutine sara soro ore la Assimi ay accord di ka be déplacer wane dalembala au déplacement sen fa ba kalama ko nouvelle demande o be boya mais kuma do foyer au déplacement Assimi nyani Poutine nye bolma a bla au kuna ka nato a dogale o avion tan koye Assimi no bena aka délégation fait Assimi nyani Poutine nye aba kalama ame système de défense anti-aérien avancé le ngore mado Poutine mo odo avion ngono Assimi nato ka kana no e Bamako Assimi yeni Poutine nye ndale mala risuka bijou dobe risuka joao dobe risuka keleke minen chejugu ba dobe nabe foma ko Sukhoi 57 SU 57 andale mala Assimi ni obena. Est-ce qu'il y a femme? Parce qu'avant Kalama, sommeil me juillet. Donc 22 septembre, quand on a fêté. Donc Assimi nye. Allez le Poutine nye. Poutine ni so diako djou. Mbalma neba bisiki ka fo. Risu ka dagabana avion. No e Sukhoi 57. Neba don. Poutine mba foko Assimi. Ni mene ikana nae Malila. Parce que Poutine be feka koba de ke Assimi ni ay Assimi wole abe feka koba de ke amada Assimi wole le mare ay Burkina présent fene wole ay Burkina présent fene wole ay présent flami wole personnellement téléphone na aba kalama o Assimi ane Burkina présent donc abe na fendi nunuma aw sigilen tele mi farafina ma delika femi soro ama delika femi di partenaire ma farafina andale mbala dans les jours à venir Assimi ni Poutine ye Assimi ni obena aka benan fait est-ce qu'il y a fond Assimi ni olu bena aka délégation fait andale mala Assimi ni Poutine ye uga charmi me ko Terminator andale mala Assimi ni obena Poutine mo di Assimi ma koni fara ka menan ga ka valju ka na na Malila orila Assimi nga tali c'est à la fois symbolique et significatif wa diplomatie la niyo de na yira risuko politique amuka politique ko uka vision uka dien marachuko amuka vision ko iba do ko pour que se Poutine na ko gelenta ira drone Poutine na ka be ka dien mara ni femie marachuko me kebe marachuko ngo ka baraka no marachuko Poutine me armement doni ne ka dima noyala amado a chamanti di fula me aba dima noyala
pays te songa mindima o nokoyala mais ni Mali tagaleo ni Mali tagalé est-ce qu'il y a Mali ni risika partenariat mais partenariat gagnant ne don bébé don soro est-ce qu'il y a mais tubabu non seulement warbi kun tubabu be banga matériel ferima tubabu be banga minan ferima ori tubabu ka problème ye ori est-ce qu'il y a on risika différencier donc balmo nene dakure damadoni ka daw klo ka balma kena o denga do amara sila jury chercher des vidéos chama blas